Mali kunnafoni jabaran layɛbagaw an minnu b'an filɛ don o don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma k'aw tɔ sigiyɔrɔ la nisɔndiya kɔnɔna na sa an kɔni nana ka n'aw ka flash bamanankan dɔ ma bɔ an b'a dɔn aw bɛɛ lajɛlen fɛnɛ nisɔndiyalen don k'an kunbɛn an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila. Bi ye tarata ye février kalo tile 15 san 2022 kunnafoniya daminɛ sa an b'a daminɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ an ka jamana ɲamakɔrɔ n'o yɛrɛ de kɔni a tɛ ale kɔni tun ye baara dɔ sigi sen kan sa n'a tun bɛ fɔ o ma sa ko logement sociaux ko yɛrɛ sa ka kɛɲɛ ni kunun kunnafoniya minnu bɛ ka di an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a fɔ sa ko o logement sociaux ka se tabakɔrɔ ko fɔ ka min ye katitaw ye ko olu kɔni dicogo man ɲɛ ko bawo k'a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko mɔgɔ dɔw kɔni bɛ cɛmancɛ fanga in ɲɛmaaya la olu ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ lajɛlen dɔ sɔrɔla ko ani ko minnu yɛrɛ bɛɛ y'i cɛsiri M5 kɛlɛko la k'olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ bɛ ni logement sociaux ko in na kabi kunu sa o ko de kɔni gannen don an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ o hukumu kɔnɔna sa an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita ale kɔni bɔra ka bolonɔbila sɛbɛn kɛ bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'a kɔni bɛ k'a ɲini ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sɛgɛsɛgɛli min yɛrɛ n'o baara bɛna daminɛ ni logement sociaux ko ninnu kun kan. kunnafoniya filanan sa ka kɛɲɛ ni an ka sariya ko kuma bɛ fɔ yɔrɔ min na n'o yɛrɛ de tɔgɔ ko CNT o maakɔrɔ dɔ sa n'a bɛɛ b'o dɔn n'o ye Isa Komjini a yɛrɛ la ka fɔ sa ko kunu k'ale kɔni tun bɛ fɛ k'i kunda Faransikaw ka jamana kan u kɔni y'a yira ka fɔ sa ko a kɔni selen an ka report la sa ko kɔni y'a lase ko bawo k'a yɛrɛ la ka fɔ sa ko kɔjugu kɔni tɛ se ka taa jamana kɔ kan kunnafoniya wɛrɛ foyi kɔni ma d'a kun ko la a yɛrɛ la ka fɔ dɔrɔn k'u y'a lasegin k'a fɔ ko a tɛ se ka bɔ jamana kɔnɔ nin wagati ninnu na. an bɛ taa an ka finitigilamɔgɔ kun kan ka kɛɲɛ ni an ka finitigilamɔgɔw ni bamaciwale mɔgɔw kɔni karilan bi ɲɔgɔn na jabali dugu kɔnɔna na o kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'an ka finitigilamɔgɔw kɔni sera ka taakari bamaciwale maa mugan na ko ani k'u kɔni sera ka moto ba de minɛ bamaciwale mɔgɔ ninnu na o min yɛrɛ kɛra bi an ka jamana kɔnɔ. halisa kunnafoniya kun kan an ka parti min bɛ yen n'o yɛrɛ tɔgɔ de ko Sadi n'ale ɲɛmaaba Umar Mariku a kɔni yirala k'a fɔ sa bi k'ale kɔni n'a tɔɲɔgɔn kun kan ka kiiri bi an ka kiiriso b'a la n'o yɛrɛ de kɔni ye communicateur tribunal ye a kɔni yirala tuguni k'a fɔ sa ko o kiiri kɔni ma ban ko bawo ko Umar Mariku ni min yɛrɛ kɔni kun kan ka kiiri ko kɔni kun t'a kalama ko kiiri kɔni bilala ka taa tuguni sa ko fo mai kalo tile 18. ka kɛɲɛ ni Faransikaw ka pankuru nali ye an ka jamana kɔnɔ o min yɛrɛ n'o kɛra janvier kalo tile 12 san 2022 kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa yɛrɛla k'a fɔ ko Faransikaw ka ministre min sigilen n'u ka kɔfɛ ko ɲɛnabɔ na ko n'an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ka kuma ɲɔgɔnya kɔfɛ a yɛrɛla k'a fɔ sa ko Faransikaw ka pankuru kɔni bɛna nali kɛ an ka jamana kɔnɔ o min yɛrɛ bɛ daminɛ février kalo tile 16 san 2022. an bɛ taa dun ka fan kun ko kan ka kɛɲɛ ni CEDEAO mɔgɔw ye ɲangili min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ o hukumu kɔnɔna na sa an ka jamana ɲɛmaaw kɔni b'o seko bɛɛ la walasa dunanfɛ fɔlɔ kɔni sɔngɔ kana yɛlɛ an ka jamana kɔnɔ nka halisa a yirala k'a fɔ sa ko siran kɔni bɛ ka ye jamana kɔnɔdenw ɲɛ kan ko bawo ko silamɛw ka kaloba n'o yɛrɛ de kɔni bɛ wele ko sunkalo ko sɔɔni sisan k'o bɛ se u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko ni sunkalo yɛrɛ kɔni sera ka kɔrɔ ko kɔrɔlen ko fɛn bɛɛ kɔni bɛ gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ sa ko a kɛ ni CEDEAO mɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ ye ɲangili min ta ka an jamana sɛgɛrɛ ko est-ce que ko dɔ kɔni tɛna fara dunanfɛ fɔlɔ sɔngɔ kan wa jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ baara na sugu bɛɛ la walasa dunanfɛ fɔlɔ sɔngɔ ka jigin a kɔni yirala k'a fɔ sa ko jamana kɔnɔdenw kɔni jɔlen don ka kɛɲɛ ni sunkalo min kɔni bɛna se n'o o bɛna an sɔrɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna na. an bɛ taa lakana Bamakɔ kan halisa Faransikaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron a kɔni yirala sa k'a fɔ k'ale ni farafinna jamana ɲɛma dɔw bɛna ɲɔgɔn ye la n'o yɛrɛ de ye Nigerikaw ka jamana Tchadikaw ka jamana ani Mauritaniekaw ka jamana ko ɲɔgɔn yɛrɛ bɛna kɛ u ka jamana kɔnɔ sini o hukumu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ sa ko Emmanuel Macron kɔni n'u bɛna taa kuma ɲɔgɔn kɛ kuma ɲɔgɔn min yɛrɛ de n'o ye n'a sɔrɔ Faransikaw ka kɛlɛkɛcɛdenw bɛ to an ka jamana kɔnɔ sa ko n'a sɔrɔ n'u tɛ to an ka jamana kɔnɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni k'i sigi ka kulomajɔ kɛ ko bawo ko Emmanuel Macron kɔni bɛ bɔ ka jaabi di jaabi min yɛrɛ de k'a fɔ sa ko n'a sɔrɔ Faransikaw ka kɛlɛkɛcɛdenw bɛ to an ka faaba kɔnɔ n'a sɔrɔ Faransikaw ka kɛlɛkɛcɛdenw kɔni bɛ segin Faransi dugu kɔnɔ. halisa finitigilamɔgɔw ka Bamakɔ ka yirala k'a fɔ sa k'u ka minisiri ko min sigilen don lakana ani tigilamɔgɔ kɔrɔw kunkan ko kan a yɛrɛ k'a fɔ sa k'olu kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn dalajɛ min yɛrɛ n'u ye kɛ kunnafonilaw ye walasa ka t'u kalansa ni jamana bɛ kɛlɛ la wagati min na kunnafoni dingo ɲuman a n'a faamuyali cogo ɲuman jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma u yɛrɛ sa a yirala k'a fɔ sa k'u y'o baara in kɛ an ka
finitigila mɔgɔw ka ɔkɔlisoba la n'o yɛrɛ bɛ wele ko ɔkɔli médecin de la paix a yɛlɛ k'a fɔ sa ko ɲɛmaaya bɛɛ kɔni tun bɛ minisiri ka lasigiden bolo n'ale kɔni de ye colonel major madani danbele halisa kunnafoni wɛrɛ kun kan a yirala k'a fɔ sa ko an ka jamana kɔnɔden maa tan ko kɔni kun minɛlen don bamacɛwale mɔgɔ dɔw bolo n'olu yɛrɛ de ka jɛkulu tɔgɔ sa ko katiba serma u y'a yira k'a fɔ sa ko ka kɛɲɛ ni bamacɛwale ni mɔgɔ ninnu kɔni tun kɛlen don ka wari minnu ɲini ni mɔgɔ tan ninnu somɔgɔw fɛ k'olu somɔgɔw kɔni sera k'o wari bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka taa di ni bamacɛwale ninnu mɔgɔ ninnu ma k'o k'u minɛ kɔnɔna la sa u sɔrɔla k'u bolo bɔ ni mɔgɔ tan ninnu kan kunnafoniya min yɛrɛ n'an y'a sɔrɔ an ka sɛbɛnnikɛla fɛ n'ale kɔni bɛ wele ko wasim nars amta kai nasara kai sa la ka fɔ ko nisɔnba ko kɔni kɛra kai denmisɛnninlamɔgɔw ye kosɛbɛ bawo y'a yira k'a fɔ sa ko ka kɛ ni kai quartier segin kɔni ye ko dolanci minnu n'a kunkan fɛn bɛɛ dira olu denmisɛnninlamɔgɔw ma walasa u kɔni bɛ se ka dolanci u fɛrɛ ma cogoya min na bawo y'a yira k'a fɔ ko dolanci de kɔni ka di denmisɛnninlamɔgɔw ye ko mun yɛrɛ n'u b'o kɛ walasa denmisɛnninlamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogoya min na ni denmisɛnninlamɔgɔw kɔni lafiyara ko jamana bɛ lafiya amta kɔ kan n'an sera kɔkan kibaru la sa ka kɛ ni gɛlɛya ko minnu bɛɛ kɔni bɛ Ukraine Vladimir Putin ko kɔni Alimankaw ka ɲɛma n'ale yɛrɛ bɛ wele ko chancelier allemand k'olu kɔni bɛna ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye min yɛrɛ n'u bɛna kuma fɛn ka kuma min de ka kɛ ni Rusilakaw ka kɛlɛkɛcɛ don k'olu kɔni bɛ k'u sen bɔ Ukraine kɛlɛko la a yirala k'a fɔ sa ko nin ɲɛmaaba fila in kɔni bɛna ɲɔgɔn ye la ɲɔgɔn ye min n'u bɛna taa kuma nin kɛlɛ in bonganko kun kan mali kunnafoni jabarani layɛbagaw ni kunnafoni dama dama de kun b'an bolo k'a dɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan an b'a fɔ k'an bɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan mɛ yanni an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ sa an bɛ dugawu kɛ an ka tɔngɔraki bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ libi olu ko k'an kana ɲinɛ olu kɔ ko bawo k'olu mago bɛ dugawu la kosɛbɛ ko gɛlɛya b'u kan libi an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka tɔngɔraki minnu bɛ libi ko ala ka ɲuman ta ɲuman sigi k'ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ye ko ala ka tunga jaw la an tɛ dan libi dɔrɔn ma dɛ an bɛ dugawu kɛ an ka tɔngɔraki kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an b'a dɔn k'a fɔ ko tunga ma nɔgɔ aw sigilen mana kɛ diɲɛ fan o fan an bɛ dugawu k'aw bɛɛ lajɛlen ni k'ala k'aw bɛɛ lajɛlen ka tunga nɔgɔya ko ɲuman ta ɲuman segin k'ala k'o nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen to aw sigiyɔrɔ la min de ye ka se Brésil ka Espagne ka Italie ka France ka Sénégal Niger an da sera mɔgɔ min tɔgɔ ma an da ma se mɔgɔ min tɔgɔ ma an ka dugawu bɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ko ɲuman ta ɲuman segin k'ala k'o nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen k'ala k'aw bɛɛ lajɛlen ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔ fɛnw ye ko an hakili b'aw la wa an bɛ dugawu k'aw ye diɲɛ don o don aw ɲuman ka n'an sɔrɔ yan a k'an bɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan